A silamɛw, ne ni aw, an ye jɛ ka nin video lajɛ. Nin y'an ye église kɔnɔna na, mon père k'a ka den tɔgɔ da dɔnkili kɛnɛ kan. Silamɛw, a y'a tɛmɛ cogoya lajɛ. Tuma min na ni den dira a ma, den bɛ kasi la, a bɛ kasi la. A ye mun fɔ ko den nin kana ka gɛlɛn a ma ɲɛ, a bɛ den kan bisi n'a bɛ kunkolo bisi pour que den bɛ se ka dade. Mon père y'a ye den t'a la ka dade, dɔ b'a la ka fara kasi kan. A ma ɲɛ mun kɔ, a ye tɛgɛ a y'o da den tulo kɔrɔ. Bɛɛ lajɛlen jɔlen kamana ganna o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen. Mais a kɛra a kɔnɔ ko n'a ye tɛgɛ da den tulo kɔrɔ, o bɛna dɔ bɔ den ka kasi la, mais o ye dɔ de fara den ka kasi kan. Fakɛ fana ba ɲɛ mun kɔ, a y'a den a y'a puruti mon père kɛ bolo. Nka silamɛw, video filanan min bɛna tugu o la, an ye jɛ k'o lajɛ. Silamɛw fana ye alimami wele ka na u ka lu kɔnɔ ka n'a bila dɔnkili kɛnɛ kan. Den b'a la ka kasi i n'a fɔ komi a b'a la ka kasi egilizi kɔnɔ cogoya min na. Nka silamɛw, a y'aw fila a y'a jateminɛ, a y'a lajɛ. Tuma min na ni bangebaaw sigira, a silamɛw, a ye alimami kan lamɛn. Tuma min na ni alimami y'a da wa k'a sɔrɔ den bɛ kasi la, mais den bɛ kasi la dɛ, mais a y'a jateminɛ tuma min na alimami y'i da wa. An ye jɛ an ka alimami lamɛn. A silamɛw, den ka kasi jɔra pewu. Tuma min na ni Ala subhanahu wa taala tɔgɔ fɔra, den ka kasi banna pewu. A silamɛw, an ye limaniya Ala la k'a fɔ ko Ala ko nin ye tiɲɛ. A silamɛw, an ye limaniya k'a fɔ an bɛ sira min kan, an bɛ diinɛ min kan, k'a fɔ ko tiɲɛ diinɛ don. A silamɛw, an ye limaniya k'a fɔ an bɛ diinɛ min kan, k'o de ye diinɛ laban ta ye. A silamɛw, an ye limaniya k'a fɔ k'an ka diinɛ, k'o de ye diinɛ laban ye Ala ye mun ci dugumakolo kɔ sanfɛ. A silamɛw, an ye limaniya Ala la. An ye nin video nin cari an balima silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko la a ka du kɔnɔnaw na ka taa se foro kɔnɔnaw ma, hali togodaw la. Wagadugu forage, ale ka baara de y'o ye. I kɛra fan o fan fɛ Mali kɔnɔna na walima Mali kɔ, i dan ye k'u wele u ka nɛgɛjuru siraw la ka kɛ ni i sigiyɔrɔ ye. An tɛ ɲina k'a fɔ aw ɲɛna, forage complet ka taa se Aw b'a fɛ ka dɔgɔdɔgɔnin sanni kɛ walima fo ka taa se caman sanni ma, a kɛra bolimafɛnw ye sen. Aw b'a fɛ ka dɔgɔdɔgɔnin sanni kɛ walima fo ka taa se caman sanni ma, ka taa se baarayɔrɔ kɔnɔminɛnw ma, fo ka taa se sokɔnɔminɛnw ma, musow ka dumuniminɛnw, musow ka labɛnminɛnw, ka taa se baarayɔrɔ kɔnɔminɛnw ma, fo